Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ a bɛ foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan e min ye maakura ye ka ɲini fɛ k'i abonné i ka tila ka partager kosɛbɛ Agence Kuba da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka sanga ni san 2025 hijiw ye aw minnu b'a fɛ ka taa hijiw la k'aw ka teliya ka na ka tɔgɔ sɛbɛn baaraw kɛ yasa labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati cogo min na yani ka taa se tagali don ma Gadan o bɛ produit Gadan ko fɔ Gadan a tɛ a nɔnɔmugu a lɔgɔti ka fara produit bɛɛ lajɛlen kan an bɛ don min ko bi dala dumuni ɲuman don a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kunnafoniw an bɛ a daminɛ Mali fintigilakaw u ka kunnafoni di ɲɛmaaso an ko de ma ko DIRPA kalo u bɛ lajɛrɛ kɛ ni kunnafonidilaw ye kalo tɛmɛnen na lajɛrɛ kɛra ni ka bɛn kalo tile 10 don ma a kɛra DIRPA ale ɲɛmaaso la an fɛ Bamakɔ base kɔnɔna na sera min sɔrɔ ka bɔ a ma ɲɛmaa yɔrɔ olu filɛ nin Novembre kalo kɔnɔ jatigɛ wale kɛbaw ka bingani wale dɔgɔyara kosɛbɛ ka ɲɛsin Mali sɔrɔasiw ma u ka dugu jukɔrɔ mugu baratulenw doni ciyara kosɛbɛ lakana gun kan u bɛ dɛsɛ ni jigilatigɛ sɛmɛntiya i n'a fɔ sɔrɔasiw ka kunnafonidiso ɲɛmaaba colonel major Suleiman Danbɛlɛ b'a ɲɛfɔ cogo min na i bɛ taa sɔrɔ u ye attaque kɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ dangari k'u la u bɛ boli ka taa k'u ka moto to u bɛ boli ka taa k'u ka su to u bɛ boli ka taa k'u ka mɔgɔ blesselenw to donc n'i ye jateminɛ fana kɛ kalo tɛmɛnen na o ni kalo mun bilal'o ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka EEI n'a bɛ fɔ dugu jukɔrɔ mugu u y'o o 16 de don nin kalo tɛmɛnen dɔrɔn na u ka attaque ka taa baga population civile ma u y'o 7 de kɛ ni novembre kalo tɛmɛnen na alors que octobre kalo 4 5 ɲɔgɔn de kun don alors pour que ka aw ka finitigilakaw fɛnɛ ka taama lasumaya u taala ka taa pont dɔ fɛnɛ ci office du Niger kɔnɔna na donc n'i ye jateminɛ kɛ kalo tɛmɛnen na u ka attaque directe contre les femmes an'u ka mugujugu donni dugu kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ ko fanga caman t'u la tun u dɛsɛla jatigɛ wale maaw yɛrɛ ɲinintɔ ye bingali misɛnnin minnu kɛ ani ka minnu ŋaniya siri Mali kɛlɛkɛcɛw ye dangari u la o bɛɛ la u fɛnɛ sela k'a fɔ k'u bɛ dangari kan na minnu na o ye 5 attaques n'o ye attaque 5 ye mais n'i ye attaque 5 ninnu bɛɛ ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u ye attaque kɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ dangari k'u la bolili fana u ka bolili fana kɔnɔna na pankuluw fana taala tugu u nɔfɛ ka dankari kɛ caman na alors o hukumu kɔnɔna na faamaw aw ka finitigilakaw sela ka moto 30 k'olu fara ɲɔgɔn kan an'u taala ka su minnu t'u kɔ DIRPA ɲɛmaa kɛlen kɔ ka ɲɛfɔli jɔnjɔnw kɛ novembre kalo kana kisaw kan kunnafonidilaw ye faamuya dafali ɲiningaliw kɛ minnu bolila dɔgɔnɔdugu Nara mara n'a sira ani Bawulen kogo lakana kun kan o ɲiningaliw bɛɛ jaabira ko ɲuman DIRPA ɲɛmaa fɛ ka sanga ni Mohamed Ali Bacili ani fɛɛrɛ tɔnkulu maa 10 bɔɲɔnko Mohamed Ali Bacili ale b'a kɛ maa 11 kalo 5 ni tile 15 kɔfɛ u labilalen kɔfɛ Mohamed Ali Bacili a kumana a ka tɔndenw ɲɛkɔrɔ a kumana a kanubagaw ɲɛkɔrɔ a ye lase min se olu filɛ nin aw bɛɛ taara bɔ ni bɛɛ ni tɛ mɔgɔ exclu bɛɛ de nana siɲɛ 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ au point que les surveillance mɔgɔw ça leur échappe pas ils se sont dit ni nin kun ye mɔgɔ dɔ ye nin si tɛ na ni mɔgɔbaw bɛɛ nana mun nɔfɛ mɔgɔw wa ne ma tile 1 kɛ n'i ma tɔnden dɔ tile 1 donc 5 mois 15 jours tous les jours moi j'ai vu quelqu'un des militants tous les jours donc ça a laissé même la prison ye bonya dɔ fara ne ka bonya parce que ɲɛ bɛ minnu na kɛnɛma n'u bɛ ka na ne lajɛ u b'a fɔ
Annan ba mafle mɔgɔ ba na teriya b'an bolo ko mɔgɔ ba don. Ces visites-là sont très importantes. Au-delà de tous les aspects, avec prisonniers rassurés, les heures ne viennent pas comme des pesanteurs. Les heures viennent comme des soulagements. Tu vis tes heures comme des soulagements dans un compagnonnage intime et profond avec toi-même et eux. Parce qu'il y a un engagement et un. Donc vraiment, ce côté, au-delà d'addinement, au-delà des soins, nous avons un thème, peut-être un peu de mais sans faire qu'à quelqu'un, au début, vous pouvez s'engager au reçoit. Les téléphones, je ne les avais pas. Donc, il faut faire un peu de par après, il sait qu'il faut qu'on a journaux. Donc, vraiment, ne pas au fond. Parce que quand il m'a dit qu'il y a un kilomètre, ne devait pas se prononcer, mais il faut souvent attaquer du monde. Parce que la décision de se lever, de prendre son temps, d'abandonner tout, et idée, oye donye domi, nasigilendo, moro tonyono lu togola. Atako mugani shegina, onyena mana anfe Bamako, tarata, mina bena kalen kile tama, samba fla mukan aniduru, akera la jeraso CCB konana. Anye jami soro kabo ko muso ale yoro olu flene. Titi créera 2001 Amapro Togola, ayaka musaka besara ka ban ka ben 2003 ma. Mais administrateur ou munke ou dossier traîné, Amapro ma ka titri qui s'est soro ategela. Alors que ayaka fin besara ka ban. Amena balmuna titri wera créera 2004 2005 ka kila kana 2008 ka dawara créera sans fait. Ale du attaquer ka ban ma ka titri soro ategela. Titri bina soro kuma jumɛn fo 2011 kana Amapro bi kiriw kono kiri jabi dira ma an kilala ka wele au tribunal kelenw la o de y'a to an ye EID saisi la approuvé kan ka musakaw sara an ya musakaw sara kati permis bɔra ka d'a ma permis bɔtɔ plan wɛrɛ nana yɛlɛ terrain kan mun ni gouverneur ka plan tɛ kelen donc plan kɛra fila ye ale b'o degun kɔnɔ fo sisan an bɛ min ɲini médiateur fɛ jamana y'a sariya kɛ ka plan min approuvé Kulukoro gouverneur fɛ o plan ka lawaleya terrain kɔnɔ an ka dugukolo ka d'an ma an ka dugu a bɛɛ lajɛlen morcelé don cikɛyɔrɔ tɛ foyi tɛ yen nɔ don nata la ni u ma ɲɛ u ma anw bɛ wuli ka bɔ dugu kɔnɔ an kɔni y'a ɲini faamaw fɛ u ka ani médiateur fɔ ka ɲaama ka cogo bɛɛ kɛ walasa an bɛ se k'an ka dugukolo sɔrɔ. Damakasi sɛbɛn mɔgɔ wɛrɛw olu tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ kɛnyɛrɛye kalanso olu karamɔgɔ dɔw dugudenkulu dɔw yaasa ka u ka dugu kunkanko dɔw olu lafasa u ni kɛnyɛrɛye chinois baarakɛlaw olu dɔw olu ɲɔgɔn cɛla la kɔkan malidenw olu kungo ɲɛnabɔli cakɛda ani caman wɛrɛw. Chinois taara carrière kɛ an fɛ kɔɲɔ bila carrière sigitɔla u ma bɛnkan ta an n'u cɛ carrière y'an ka sow ci poussière a banajuguw bila an na Chinois ye nin baara bɛɛ kɛ k'a ban u ma foyi di dugu ma an wulila an sera an ka ɲɛmɔgɔw ma olu ko sɛbɛn dir'u ma ko ka carrière kaba in bɔ fu an y'u ɲininka ko kɔlɔlɔ min bɛ ka se dugu ma u ko o ma fɔ u ye an ni dimi sigilen don kɔɲɔ bila. Kɛɲɛba gɛlɛya min b'an kan n'o ye Chinois ye o kelen dɔn k'an ka yɔrɔw bosi an na n'o y'an ka kungokɔnɔlaw ye ka baara kɛ k'a sɔrɔ yamaruya sɛbɛn foyi t'u bolo sira an ka Kɛɲɛba bi i b'a sɔrɔ an ka baabolo min bɛ yen n'u b'a ma ko falemɛ o kelen dɔn k'a yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ bon ni dugulamɔgɔw wulila k'u b'a kɛlɛ kɛ u tɛ ɲɛ sɔrɔ a la fewu an ka dugutigiw ni mɔgɔ wɛrɛw ye olu de kelen dɔn ka mɔgɔ ninnu dɛmɛ baara in na n y'a fɔ yɔrɔ tan na donc an b'a yira ziiriw la ani jamana sariyatigiw baara in u ka se k'a lajɛ parce que ni environnement tɛ vraiment ɲalamaya ka gɛlɛn quoi. Ka sanga ni Mali kuranko ye an cakɛɲɔgɔn RNIVO TV olu ye baro sigi kɛ baro sigi min ni a ye tali kɛ Mali kuranko a bɛ da ko min kan. Yadara pano ko ani ni solution
e b'a faamu cogo di maa caman ye a fila da ɲɔgɔn na. n bɛ min fɔ Diaye contrat ninnu bɛ 1 an de san 2 tɛ 1 an de dira et a bɛ printer bɛ poser don min na dɛ et ministre y'a fɔ n bɛ baro ka kuma sɔn la ministre de l'énergie y'a fɔ a don à partir du 4e mois les premières étincelles mɔgɔw commencé nɔgɔya bɛ k'a la. Voilà. Ouais, c'est ce que j'ai dit aussi. Pour vous dire que jusqu'à présent, après un père d'aller à Danou, parce qu'il y a 1 mois, comme ça, j'ai entendu, j'ai écouté Sanou étant à Moscou, il a même eu un contrat avec moi signé. Bon, comment est-ce que Djamana Kono, voilà qu'on a sabali donné. La première période de contrat m'a signé. Djamana président, c'était notre niveau. Au moins que son Djamana président de la première pierre d'accord au contrat m'a signé. Oh non, ni première d'aller Djamana do Djigisigidou. Non, Djigisigidou, on n'est pas dans le populisme, ni problème ou surtout du populisme. On a tient fo mgoye baraka nga ketu na ngo. Parce que Djamana nyamgo bla tugodi ka première pierre d'accord au contrat m'a signé. C'est fait au total 400 mégawatts, 200 pour Sanangorba, 100 pour Tchagadougou et 100 pour Safo. 400 mégawatts. Mais si bar madame Nafro. Mais n'est fait Djamana Nyamo, Emneta Pierre Dadoumi, 48 heures, 112 heures, Baraka madame. Parce que Djamana Nyamo, c'était notre niveau. Donc, Minisou ni Mounia Baraka, oui, Djamana Nyamo, bla erreur là. Donc, n'est fait ni sanction bêta, sanction Kangata. D'accord. Bon, quand la gamine fana fille, et moi, interconnexion Kouy, ambidable de Côte d'Ivoire, parce que le réseau est déjà là. Et Turco bateau, Ganato, peut-être au Baranier Blanc là. Mais déjà avec la Côte d'Ivoire, le réseau est déjà là, c'est très facile et le coût est moins cher aussi. Je crois qu'il y a un attaque au Srafé, on a essayé qu'à Baranoya. Parce que moi, ben, nous courons comme il faut l'année. C'est le mal le plus profond qu'à maintenant. Parce qu'en réalité, même on ne travaille pas trop avec les chiffres. Énergie est le domaine qui est drôle. Mali pratiquement ne travaille pas trop avec les chiffres. DNC, follow an insat sisano. Au lieu qu'à chiffre bi di moma bara de kamo, ne lu bi statistique ni fonga ka di mo c'est pour que observe fond anticiper tout comme. Mais malgré que insat be chiffre di Mali secteur be pratiquement on ne travaille pas avec les chiffres. Donc on est toujours chaque fois devant les faits accomplis. Aujourd'hui on a nous doit beaucoup que courant comme inflani ou taro sigero no minka ou benaminka nasira ka lawalia la jamna dona la fiya non sungoloti. Kasangani Jeliba TV ale datuguliye jemu kambe sigir niveau TV kan sibiro sibiri encore de mako 7 sur 7 awe nyenama mami fo yankaramako Isa Kabaye sibiri temenena udasera mi ye Jeliba TV a datugula sabu mina da fana sera Burkina kaw olu ka kunnafoni 17 do be da sera o fana lakhalaw ma sera min sala ka bo kena kan haute autorité de la communication ale Jeliba TV ka licence minala ka so ke waleya min kɛra Isa Kawjim ni débat kɛnɛ kan nga o ɲɔgɔnna fɔra l'observateur palga mɔgɔw fɛ o kɛra sababu ye Burkina conseil supérieur de la communication olu ye mise en demeure de kɛ olu ye a ye mɔgɔ caman dabali ban Musa est-ce que Burkina kaw ka régulateur dusu ma lolendo kateme haute autorité de la communication ta kan wa ni bo de ira elawa ou bien chogoya fon chogoya te kelenye dossier te kelenye di ko te kelen ko sobe ou fin chogoy kelen mo mene chogodi parce que ko dona ko on ta kono Burkina dun ta olu wula wire o bala me yano che mundi yake anya donc a fo en 2000 ngolu de fene lettre cha ma ka pression kan awa menalo en 2022 parce que ko lettre kono mena kono ko mi on ta juga cassé au Lutama en 2022 Joliba nya yera fo Joliba suspend mois de novembre faut qu'à 2023 qu'on a nya yera fo suspension al nation négociation kera on a eu un diminuant élu entre konana donc je sais que par opinion ou pays de l'Est parce qu'on be mo chamana obe ka Joliba TV jatemina ina fo voilà donc maintenant n'aime pas la transition parce que au jate au fait indici bengwa parce qu'à ma il est donné voilà au comment be ka fo bon anana ye ka fo ni déclaration inana ke par rapport au warko muyera Burkina Isa Kawjim ka oui et déclaration fait donc anya ye ka fo réseau ka kuma chara et dans la foulée anya ye ka fo le conseil supérieur de la communication no yanga haki nyona e Burkina oye bataki blakana kayira ka fo bataki konnana ko minkera olula Joliba TV sanfɛ u ka jɛmukan do senfɛ
ko nini de do kuma sulu de do mais k'a fɔ ko général Jala bɛ ka bin ko sanctions est-ce que danfara b'o ni n sigara 5 milliards ko la est-ce que danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko général Jala bɛ ka bin ko sanctions observateur Palga y'o de fɔ an ka général Jala o dile siga t'o la n'a ko jateminɛna i n'a fɔ AESCO bɛ cogo min na parce que Burkina Conseil supérieur de la communication a y'a yira k'a fɔ ko nin ko in mun bɛ ka kɛ k'ale b'a dɔn k'a fɔ autorité de la communication bɛ na jaabi bɔnni na wa jaabi ɲuman ka sabu kɛ sinjiya ani balimaya mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ ni AESCO o bɛ ni jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ wa ale b'a jigiya k'a fɔ ni décembre kalo tile 12 u kan ka lajɛrɛ belebele dɔ kɛ nin cakɛda kofɔlen ninnu na laginɛ bɛna fara an kan i n'a fɔ badenya tɔgɔma o de kɛra u ka fɛn jaabi kɔnɔna na c'est comme si en quelque sorte ni aw kan ka n'a b'a fɛ AESCO ka sabati a ye décision ta nin ko la donc o ye pression kan voilà o ye pression est-ce que c'est normal pression ka kɛ hakika non pression bɛ kɛ parce que mun na il y a une institution supranationale c'est-à-dire que institution dɔ de bɛ yen min bɛ ninnu bɛɛ sanfɛ et puis surtout u bɛ ka bɔ jɛkulu de kɔnɔ a fɔra k'u bɛ ka na jɛkulu kura dɔ kɔnɔ o ko in est-ce que a kow bɛ na sabati o bɛ balancer o ye ne ka faamu ye ko in observateur Palga ye min kɛ a ɲɔgɔn fɛn kun kan ka bin olu kan pour a ka kɛ équilibré parce que observateur Palga fara ka ko in ma wuli ten an ka maison de la presse de ka lase kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Burkina maa minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ko autorégulation k'u bɛ cakɛdaw jateminɛ minnu bɛ kunnafoni di so kɔnɔ n'u bɛ wale damatɛmɛlenw kɛ donc u k'a lajɛ olu denkolo ɲɔgɔnna fana les gens m'excusent du terme o ɲɔgɔnna fana bɔ olu fɛ min ɲɔgɔnna kɛra Mali la o ɲɔgɔnna bɛ an y'a ye k'a fɔ quelques instants plus tard u y'olu wele Siri est-ce que Burkinakaw ka CSC ye an ka autorité de la communication piégée o jaabi bɛ kɛnɛ kan parce que résultat filɛ nin ye an bɛ baara kɛ ni résultat de les faits an y'an ta datugu de pewu ka licence minɛ o la olu dun o ye kanga de da o ta ye voilà ça veut dire que eux ils ont été vraiment très logique ka tɛmɛ an ka mɔgɔw kan an b'o de fɔ bamanankan na kunkolodimi fura o tɛ kunkolo tigɛli ye quoi an ka mɔgɔw y'o de kɛ u ye kunkolo yɛrɛ tigɛ pewu donc vraiment u ye ko dɔ tɔɔrɔ ye juguya mais min fɔ ka fara o yɔrɔ kan joli b'a datugura o ye raison minnu fɔ a la par exemple supposé jagoya de don u b'a fɔ supposé sɛbɛn n'u m'o sɛbɛn olu tɛ kiiri tigɛ la ye siga de don parce que imagine yira la télé la ka taa fɔ ko a ye ko wari yɛrɛ jɔn de wari di an tigi t'o dɔn wari dira maa min ma an t'o tigi dɔn wari de yira donc c'est normal que i k'a sɛbɛn ko supposé tant que ni kiiri ma tigɛ ce sont les supposés innocents maintenant n bɛ min fɔ dɔrɔn kunnafonidila bɛɛ lajɛlen o ye min fɔ anw ɲɛna kunnafonidilaw jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ démocratie kana Mali kɔnɔna na u ye wulikajɔ bonyana Musa tile la donc o ma k'an tile la min bɛ ka k'an tile la sisan u k'o jija o acquis min sɔrɔ la o acquis ninnu kana perdre y'an bolo 2 poids 2 mesures 2 poids 2 mesures n bɛ ko fɔ n bɛ zanani dɔ dɔrɔn de fɔ c'est-à-dire que chaque citoyen sache qu'il est il écrit sa page de l'histoire du pays ni wagati la wagati o c'est-à-dire que i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'i niyɔrɔ de sɛbɛn hali mɔdenw a bɛ f'u ye an balimaw nin bɛ dansɛgɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lasaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka fɔ lasaw ma e min ye maakɔrɔ ye i abonné i ka tila ka partager an b'a fɔ la ka sini jira na wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ yen ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati
walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ. Sabu ɲuman ye wusulan bɔ, wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ. N'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe, arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen. A ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06. Ɲɛnamaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye. Sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. Sabu ɲuman ɲini Allah, Allah ye sabu ɲuman